An balimaw ani ɲantuma bi kibaruya min b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko bɛnbaliya min bɛ dɔgɔnɔw ni filaw ni ɲɔgɔn cɛ Mopti mara la kɔni hali bi a ma ban min ye karidon ye ani kunun tɛnɛndon yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ kɔni ko village dɔ bɛ yen ni o ye dugu fitinin ye ne a bɛ wele ko Sabere ni ale ni Koro cɛ o ye kilo 25 ye kɔni yen kɔni bingannikɛlaw dɔw taara yen dugu in kɔni jeni ni ka maa 10 ɲɔgɔnna kɔni faga yen yɔrɔ la nin wale ninnu kɔni kɛlen kɔfɛ an ka finitigiw y'u sɛnsɛn tɛnɛndon ka se nin dugu in na ninnu kɔni selen o y'a sɔrɔ kɔni tiɲɛni kɛra wa minnu yɛrɛ ye ko in kɛ olu kɔni tɛ yen tuguni an b'a yir'a la k'a fɔ kɔni ko an ka finitigiw kɔni ka u to nin lakana baara in na kɔni u ni maa dɔw bɛnna sira la minnu kɔni ye mugu wuli u la o mugu ninnu wulila yɔrɔ min na o de ye yɔrɔ yɛrɛ min ni kungo kɔnɔna ka surun an ka finitigiw kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko u tugura ni mɔgɔ ninnu kɔ ka taa bɛn fɛn dɔ kan min yɛrɛ a jira k'a fɔ kɔni ko ye walejugu tabaw ye ko y'u dagayɔrɔ dɔ ye ko kɔni y'o dagayɔrɔ in kɔni ko olu ye o ci walasa kɔni ko walejugu ninnu kɔni kana labɛn tuguni o tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko min ye Mondoro ye ni ale fana bɛ Mopti mara la yen kɔni fali wotoro dɔ tɛmɛtɔ kɔni yɛlɛla mugujugu dɔ kan min kɔni cira o kɔni senfɛ an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko mɔgɔ 3 kɔni nin tora la an ka finitigiw y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin mugujugu ninnu kɔni cayalen bɛ kosɛbɛ Mopti mara la ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko o tɛnɛndon kelen in na ko yɔrɔ yɛrɛ dɔ la min ni Mondoro yɛrɛ man jan k'u ye mugujugu kelen wuli yen yɔrɔ la wa ko min yɛrɛ ye ko Onbori fanfɛla la fɛnɛ ko u ye kelen wɛrɛ wuli o yɔrɔ la an balimaw ni kunnafoni ninnu tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la